Bamako ana lamini na bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi ye san don fɔlɔ ye min ye aywa janvier san 2022 bi ye a tile fɔlɔ ye i k'a dɔn foli ani tani ani dugawu don ka ka aw ye ka dugawu don ɲini aw fana fɛ aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ wo yɔrɔ an ka foli tani bɛ ka ɲɛsin aw ma ka bɔ radio Mancha FM na radio so kura don Bilhak radio so kura min don i k'a dɔn a bara k'i dɛmɛ i ko musokɔrɔba kɔɲɔ min bɛ se k'a to i k'a dɔn nisɔndiya ani aywa ɲɛta ani aywa aw bɛ kunnafoni fɛn o fɛn ɲini aw bɛ hakilina fɛn o fɛn ɲini radio ko la a ka se k'o sɔrɔ radio Mancha FM na sabula min ye radio in ye a dayɛlɛ kun y'o ye min ye radio ɲɛmaaso ye an ka foli ani tani bɛɛ maa minnu kɛra sababu ye ka radio in sigi sen kan an ka foli b'u ye groupe Tanja Boubacar Tanja an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin a ma ka an dɛmɛ k'an dɛmɛ fo ka se dɛmɛ dan na waasa radio so in bɛ sigi sen kan cogo min an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin Boubacar Tanja ma groupe Tanja an ka foli ni tani bɛɛ ka ɲɛsin aw ma an minnu b'an lamɛn su fara tile kan an minnu ti sɛgɛnbali ɲinɛbaliw i k'a dɔn ni fɛn b'an na min man ɲi aw de b'o fɔ i k'a dɔn kuma mana jɛngɛ aw de b'o fɔ an ye an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o tɛmɛnen kɔfɛ radio Mancha FM baarakɛla bɛɛ lajɛlen b'a fo ka waliman dɔn min ye journalistes ye ka taa se animateurs ma ka taa se techniciens ma min ye gardiens ye i k'a dɔn agents commerciaux ninnu bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ ka ɲɛsin aw ma min ye direction ye n'o ye directeur ba ye Abdou Touré i k'a dɔn foli bɛ bɔ a la ka ɲɛsin aw ma min ye aywa directrice commerciale ye n'o ye Hawa Tunkara ye an ka foli bɛ bɔ a fana na ka ɲɛsin aw ma ka taa se baarakɛla bɛɛ ma anemu min ye direction ye ani baarakɛla tɔ bɛɛ min ye Daba Tunkara ye n fana ka foli ba bɛɛ ka ɲɛsin aw ma ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini aw fɛ min ye aywa san caman an ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ka ɲɔgɔn nisɔndiya an sigira an ka kɛnɛ ka laadala jɛmu anw fɛ yan jɛmu min n'an k'a ma ko dabaka kɔlɔsili ye mun ye alors i k'a dɔn fɛn minnu bɛ kɛ duwaku kɔnɔ fɛn caman kɛra i n'a fɔ ɲinan za fɛn caman kɛra kɔnɔ an n'a lajɛ k'an damaga hakili mana jigin min na an n'an damaga a bɛɛ lajɛ la dɔɔni i k'a dɔn sabula san 2021 kɛra san gɛlɛnmanba ye san min gɛlɛyara i k'a dɔn anw yɛrɛ ma radio baarakɛlaw ka taa se sɛbɛnnikɛlaw ma san min gɛlɛyara jamana yɛrɛ ma i k'a dɔn san min gɛlɛyara jamana den bɛɛ lajɛlen ma jamana yɛrɛ ye degunba sɔrɔ san 2021 an b'a ɲini ala fɛ o degun ani i k'a dɔn aywa o wulikajɔ n'o cɛsiriw min b'a to jamana in bɛ taa ɲɛ i k'a dɔn an b'o dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu b'o wulikajɔ la n'a baarakɛbaa y'olu ye i k'a dɔn hakaja an bɛ dugawu k'u fana ye n'o ye jamana ɲɛmaaw ye baara taabolo su in na Diko ale de bɛ nɛgɛ la i k'a dɔn jɛmukan in labɛnni ka ɲɛsin aw ma Daba Tunkara maa min b'an kɔlɔsi sɛbɛnfuraw ni kuma taabolo ɲuman na o ye Abdou Touré ye nka an ni bɔda cɛ an ka bɔbɔ kɛ k'ale bɛ cɛ jaman don min ye bayo ye k'an kɔlɔsi aw ye kɔlɔsili kɛ i k'a dɔn dakabana mura banna donc k'a tacogo ni galabu o ye wajibi ye nka an b'a dɔn radio in ka d'aw ye vraiment an tɛ se ka to kɔfɛ ma sœur tu vas bien à New York ale kɔni samedi o samedi a bɛ sigi salon kɔnɔ alors elle écoute la radio Jɛkafɔ Sala Sisɔgɔ numu fɔli dumanba dɔ bɛ n bolo yan n bɛ tila k'o k'a la spécialement pour toi Sala i y'a mɛn pour toi i ni cɛ ani denw alors Abdou ale de bɛ souvent n'an ma téléphone ko ni fɛnw ɲɛdɔn Facebook i k'a dɔn ale de b'o ko ɲɛdɔn ni maa min b'a fɛ k'an lajɛ je crois que c'est Abdou a créé une page spéciale Daba officiel voilà Daba officiel je crois que n'i y'o gosi i bɛ sɔn ka an ye Abdou o de don wa Daba officiel très bien Diko voilà i k'a dɔn dugu kɔni jɛlen kɔni dɛ su yɛrɛ de kora sa Diko an bɛ foli ani tani kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma maa ma bara k'a lamɛn i k'a dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ ka ɲɛsin ma mais je pense que tu es à l'écoute depuis Abidjan ça va tu vas bien alors n ka foli b'i ye je pense que tu es à l'écoute depuis Abidjan ça va yanni an ka don kumaso kɔnɔ i weleli kɛ jɛmukan in ka di ye vraiment ça fait plaisir merci ma chère vraiment ça fait plaisir alors Diko dabaka kɔlɔsili san 2021 n y'a f'i ye n k'a ma kɛ san duman ye ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ni n teri min ye Dankɔrɔba ye Seyi Tarawele bamanan ale ntanyana o kɛra don ye don min n'a y'an tɔɔrɔ kosɛbɛ Jɛkafɔ la nka maa ti se Ala la dɛ ni Ala ye gɔngɔli tɔrɔ i kun
i filama kɛ san 2021 ngi ma kɛra sangomanba ye n ka cɛkɔrɔba hakili b'a la ba cani kuma ale yɛrɛ de ye usine tigi ye ale de kun ye waritigi yɛrɛ ye usine kun b'ale de bolo nkalon tɛ min na ale danyana san 2021 a jugara kojugu n yɛrɛ fa min ye basale ye saliyandaw segu ale danyana amadu jige bawdi hamadi jɔrɔmɛ kɛ min n'a kun ka fari jɔrɔmɛ kɛ min ni dimi ti don a la yana a ka sa a ye n wele a ko daba i hakili to i denw na ne ko jige bawdi n ka hakili to la a ko n b'a f'i ye hakili to la dɛ n ko n y'a mɛn n ko nka e ni ne an bɛ mɛn ɲɔgɔn kan kosɛbɛ ka den ninnu lamɔ a yɛlɛla grand grenier du bonheur bakɔrɛ sila biba marakɛ min ni kun y'a ta ye marakɛ min kun ka fari san 25 san 30 bamakɔ yan jagokɛla tɛ yen min bɛ se k'a fɔ i b'i kan bɔ a ma ni wari t'a bolo ka tɛmɛ i kan a karilen bɛ ka tɛmɛ i kan n'a karilen ka tɛmɛ i kan i b'a sɔrɔ a cɛ ka ɲi ye grand grenier du bonheur san 2021 ma ja a ma ja a ma ka ca journalistes b'a la ka ca comédiens b'a la ka ca Ilani Jaraw Magan Konew tout récemment mon ami mon frère le directeur de publication du Prétoire Brahma Fall j'en passe 2021 ma ja o ye minnu kɛra an yɛrɛw ni na n'a y'an dɔrɔ nka an y'a tani ala ye nin fɛn o fɛn kɛra Tata Bambo Kuyatew a ka ca alors an bɛ dugawu kɛ ala k'o hinɛ ala ka yafa k'u ma san 2021 ma ja coup d'état ye an ka jamana sɔrɔ jɔnni bɛ se k'a fɔ ko coup d'état ka di a man di sabula waati yana a ka ɲɛnabɔ an kamana gɔnna yana an ka se coup d'état ma an ka jamana kɛra musokɔrɔba nbugu ye jamana ɲaamina ka jamana durundu bamanjuw b'an kan kabini an b'a fɔ k'u bɛ Gawo ni Tɔnbukutu walima Kidal u nana an susu fo Segu u nana an susu fo Kayi hali Bamakɔ yɛrɛ kɛ hali Bamakɔ yɛ kɛwale dɔw kɛra Bamakɔ yan bamanjan walew la san 2021 ma ja kɛra san komanba ye bamanjanya nana wɛrɛ k'a juguya kabini u bi kɔrɔ fɛ fo kana Segu jamana na wallahi maliyɛn ɲuman den min ma dɛsɛ ka suna su dɔ fɛ ka da jamana in hami min ni gɛlɛya min ye jamana in sɔrɔ san 2021 ma ja olu nana wolo politiki kɛlɛ ni kuma caman na maa da yi se de Ibrim Boubacar Keïta maa da yi se de n'o tɛ i taara don min ka kɛ président ye ma da la ni président sigira Mali kɔnɔ min da kɛra i ta in ɲɔgɔn na ye nkalon ma kɛ namara ma nka n bɛ siɲɛ fɔlɔ in na dɛ siɲɛ fɔlɔ min sigira san 2021 ma ja général Amadou Atete san 2021 ma ja Soumaïla Cissé a ma ja alors Ibrim Boubacar Keïta i k'a dɔn fanga laban nana yobo yaba bolo a tiɲɛna sabula taamaw ni kɛlɛmisɛnnin cayara juma o juma ministre min kɛra ministre o kuma Anzali ni ko k'a b'Anzali ne kɔni ko ti taa j'ai jamais été alors a tun bɛ mɔgɔ sali donc a tun b'Anzali o laban de nana wɛrɛ ka wɛrɛ a ma ko a la jama tɛ ko foyi la wallahi jama tɛ ko diɲɛ foyi la jama caman ka ban ka muruti a tɛ ko diɲɛ foyi la a kɛra sababu ye manden masa ka fanga ka tiɲɛ o dun y'a sɔrɔ n'a hakili b'a la nin jɛ nin kelen in delila k'a fɔ n ko n'a m'i cogo dɔn a ti ɲɛ wallahi n y'a fɔ n ko fanga in laban ni a jɔrɔ bɛ ne na n kan tɛ a ka président kun fɔlɔ ma dɛ filanan voté laban minnu kɛra kɔsɛbɛ n'a kɛra président ye bɛɛ b'a dɔn a ma ɲɛ janfaw nana kɛ
ɲɛnɛ minnu nana kɛ IBK yɛrɛ ɲɛna maa minnu ma olu de laban nana sɔgɔbɛ an ti maa tɔgɔ fɔ ala ye min don wasara mais di ko n bɛ kelen f'i ye wallahi wulibali don ne ba y'a fɔ n ye ala ka hinɛ n'a bi lahara a ko maa ma ɲɛ ni ma miniti kelen kana kɛ wale ɲuman dɔnbali ye minnu ye Ibrahim Boubacar Keïta kɛlɛ fo ka fanga dafiri u b'a dɔn a ɲɛna maa minnu ni maa minnu ma an t'an da don la bilen ka hɛrɛ k'u ye ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'u ye ka ko bɛɛ t'u to a la u taara nkalon tigɛ a ye k'a namara a ye wari di an b'a bɛɛ kalama mais u t'anw ka sira an tɛ Facebook mani ye minnu bɛ o kuma ninnu ɲɛɲini k'o fɔ u t'a non on n'est pas de ce genre mais fɛn dɔw kɛra obligatoirement n'i ye maliden ɲuman ye i tɛ se ka ɲinɛ IBK ka fanga ma ɲɛ dɛ ça je le dis franchement fanga ma ɲɛ ko tiɲɛn'a bolo fo k'a cɛjuguya il persiste mais kɛlɛ ko tiɲɛn'a bolo fanga ma ɲɛ hali dɔɔni parce que jamanadenw jigi dara ale ka cogo min na jɛnɛbasa ka dɔnkili tɔgɔ di kankelendigi effectivement an dara la kankelendigiya in na sabula a ye fanga ɲini k'a ɲini a sɛgɛnna a ɲanina wariw banna ka gɛlɛyaw maa caman kun ɲɛna n'IBK kɔni kɛra président ye wallahi maa caman ɲɛna n'a kɛra président ye jamana bɛ dilan ka d'a ka jamana kanu min b'a la a n'a bɛ kuma minnu fɔ ka sin ka bayɛlɛma don a ka ko la ten silamɛyaw ni bon a cayara quoi bon au fait maliyɛn bi ten ni maliyɛn miirila k'a fɔ maa fila kɛra la bin kɛra dɔ kan toujours an b'o tigi de défense ta IBK in ta kɛra o de ye k'a fɔ bin kɛra kan maa caman y'a janfa maa caman binna kan mais en réalité anw minnu kun b'a dɔn k'a fɔ a ti ɲɛ anw y'a fɔ kabini bi ma se n ko a tɛ se ka kɛ président ye n ko a tɛ se ɔ a nana kɛ président ye a ma ɲɛ malheureusement a ma ɲɛ bon a ma ɲɛ mun na maa minnu ni maa minnu kun b'a kɛrɛfɛ olu de y'a namara olu de ye nkalon tigɛ a ye mais jogo b'a yɛrɛ la nɛgɛw kɛrɛfɛ sɛbɛn alors nɛgɛw kɛrɛfɛ a ka ja o de don n y'a f'i ye cogo min san 2021 kɛra san gɔlɔnenba ye a kɛra dusukasi san ye a kɛra jatigɛ san ye an ka jamanaden caman bɛ yen minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la an ka sɔrɔsikuluw ye gɛlɛya caman sɔrɔ nka an dalen don a la dabali kura ni fɛɛrɛ kura minnu tigɛlen don jamana ɲɛmaaso fɛ an dalen don a la k'a fɔ o bɛ kɛ ko sabatilen ye hali ka da kɔsa in na ɲɔgɔn ye ba min sigira n'o ye assise nationale ye kuma min ni kuma minnu fɔra a kɔnɔ o bɛ maa jigi sigi ni politiki maa dɔw b'a la k'a fɔ ayi assise ko tɛ kɛ a ko de ko votew bɛ kɛ votew ka kɛ ni vote kɛra sini e ka so da la maa tɛ vote e ye an tɛna maa tɔgɔ fɔ alors tout ça c'est un problème mais assise nationale min kɛra bɛɛ y'a ye k'a fɔ maliden 98% maliden bɛɛ lajɛlen sɔnna a ma 98%. misali ye mun ye maa ma bi Mali kɔnɔ ko kala bi turu o kan ko o bɛ se ko la olu bɛɛ lajɛlen tun b'o kɛnɛ kelen kan nka ne faamaw ma olu ka taali wajibi ye Usumani Madani Sherif Hayidara Ɲɔrɔnbu ye chrétiens ka diinɛ ɲɛma protestants ka diinɛ ɲɛma Bamakɔ tigiw dugutigiw jamanatigiw jɔnni dɔrɔn kɔfɛ maa si Ɲɔrɔnbu ye ka don avion kɔnɔ ka bɔ fo Ɲɔrɔ ni cɛkɔrɔba san 80 walima san 90 ni faso ko tɛ o tɛn'o ɲɔgɔnna ko la bilen donc ça veut dire que fɛn do fɛn min ni malidenw kan k'a minɛ fiɲɛ kelen dɔrɔn de yɛrɛ a la anw ka jamana ye bamanankan fɔ jamana de ye an ka jamana de faama ma kalan o tɛ tubabukan mɛn assise in kuma bɛɛ lajɛlen fɔra tubabukan de la malheureusement n'u kun y'a dayɛlɛ ka anw ɲininka an bɛ ye kɛnɛ kan hali ni an kun ma bamanankan in fɔ kɛnɛ kan mais a bɛ tɛmɛ arajow ni fɛnw na
an b'a yɛlɛma min bi to k'a fɔ an b'a yɛlɛma o nɔfɛ mɔgɔw tun bɛ faamuyali sɔrɔ a la mais a ma tiɲɛ maa ma ye radio baarakɛla k'i bɛ bamanankan fɔ an k'an ka hakili to a la don ni don assise min ni min kɛra min ni min fɔra k'a yɛlɛma bamanankan na mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la o y'an fana jɔyɔrɔ ye hali ni wari ma d'a ma hali n'a ma fɔ ɲɛ k'an k'a kɛ an b'a kɛ sabula assise in kuma bɛ maliden caman de la u ye dɔw mɛn min ni min fɔra u mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u y'o dɔw mɛn mais u m'a bɛɛ mɛn donc radio kumakɛlaw ani radio sotigiw kan ka o du ka programme na walasa assise lakali i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka se k'a mɛn min ni min fɔra bakuruba la en tout cas o ɲɛ ka se ka fɔ ayiwa jamanadenw ye an balimaw Mali ye jamana kɔrɔba ye Mali ye jamana kodɔn jamanaba ye Mali ye silamɛ jamanaba ye nka an kun ɲini ka to an yɛrɛ la sabula hakilinaw fɔra ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ diɲɛ jamanaba o jamanaba n'i y'a jɛlen walima k'a ɲɛna ka tile a tɛ taa bada fo sigi ka fɔ de ka kɛ diko min bɛ kɔnɔ min bɛ Abudu kɔnɔ min bɛ ne kɔnɔ n'an sigira kɔrɔnfɛnmaa ni tilebinma n'an sigira ka ɲɛfɔli kɛ tout de suite fiɲɛ min bɛ la ne b'o dɔn fiɲɛ min bɛ ne na o bɛ dɔn donc bɛnkan min mana tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ sababu ye ka jamana sinsin ka jamana jidi moi je pense que assise nationale c'était une bonne chose a ɲɛna ala k'a timɛ ko ɲuman d'a ma diko duman dɔ di yan dɛ Sala Sissoko, ça c'est pour toi. Nego kɛrɛfɛ i k'a dɔn san 2021 i k'a dɔn a kɛra san gɛlɛmanba ye malidenw ma a kɛra san gɛlɛmanba ye hadamadenya sira kan n y'a f'i ye cogo min i k'a dɔn ni ala ye min kɛ o de ka ɲi nka min ye anw ka jamana ye k'a boso ka jamana gɛlɛya ka jamanadenw ni tɔɔrɔ i k'a dɔn fo ka kɔnɔnafili k'o minɛ sigi an bɛɛ lajɛlen kɔrɔ i k'a dɔn o kɛra Bamajan wale ye Bamajan wale nana cogo min na i k'a dɔn a tun bɛ yen nka i bɛ ka tile la a nana juguya fo k'a fɔ k'a to ten san 2021 yɛrɛ a jugura ka tɛmɛ sabula hakili kun tɛ fɛn minnu na hakili kun tɛ dugu minnu na hakili kun tɛ jamana yɔrɔ minnu na k'a fɔ ko Bamajan bɛ se ka t'u waa danna ye i k'a dɔn o kɛra san 2021 nka min ye ayiwa san 2021 min ye a bantɔ ye fɛn dɔ n'u bɔra fɛn dɔ sumaw mɛnna o b'a jira k'a fɔ san 2022 o ye san barikama ye san min n'a bɛ fisaya Mali ma kosɛbɛ an ka ala deli i k'a dɔn ala k'o sinsin ka sababu kɛ mun ye sabula yɛlɛma bolo minnu ani kuma kura minnu bɛ yen i k'a dɔn jango an ka sɔrɔdasiw ka bolo kan ani jamana masakɛ yɛrɛ ani jamana faamaw olu ka munumunu salo an'u ka ayiwa baara minnu baara ka kɛ ani an ɲɛ bɛ fɛn minnu na o kan ka an hakili sigi ni ka an dusu k'a ɲaani kosɛbɛ o dɔ ye mun ye tubabu sɔrɔdasiw kabini olu ye tabale gosi k'u bɛ taa an y'a ye kɔsɛ in na an ka sɔrɔdasikuluw ka sebaya an'u ka wuli ka jɔ dɔ bara ka fara kan kosɛbɛ yele bara ka b'u ɲɛ don o don yalɔ mɔgɔ bɛ min fɔ an tɛna don o la sabula n'an ma fɔn fɔn ye walima a sariya b'an bolo an tɛna jamanadenw nɛgɛ ka nkalon tigɛ dɔw ko tubabuw yɛrɛ de bara ka anw yɛrɛ kɔli an ka sebaya la o kuma in ye tiɲɛ ye wa walima nkalon don diko i k'a dɔn san 2021 i k'a dɔn a kɛra san gɛlɛmanba ye banajuguba min n'a ye diɲɛsegin naani bɛɛ lajɛlen minɛ u k'a ma ko covid-19 hali n'a sɔrɔla i k'a dɔn an caman b'a la Mali kɔnɔ yan anw kɔni kelen tɛ k'a jate walima ka kala tura kan o ye tiɲɛ ye mais i k'a dɔn diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don i k'a dɔn a na kɛ min kɔni ye ayiwa tubabu jamanaw ni jamana minnu bɛ yen ni fangaba b'u la i k'a dɔn a ye tiɲɛni caman kɛ sabula an bɛ kunnafoni dɔw mɛn ni maa bayiriga in a y'o fa Espagne ni maa bayiriga a y'o fa Faransi maintenant c'est à voir honnêtement moi je réfléchis comme un malien tout court est-ce que tiɲɛ don voilà an kɔni an bɛ malien caman bɛ yen n'i y'a fɔ k'a fɔ ko covid ko alors ko covid bɛ yen walima bɛ bon c'est compliqué an caman bɛ an dalen t'a la la preuve en est que a fɔra ko a pikiri nana ko an ka taa pikiri kɛ maa 100 o 100 min sɔnna ka pikiri kɛ a tɛ tɛmɛ maa 3 kan
hali dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ yen ne yɛrɛ olu ɲininka dɔgɔtɔrɔbaw ne olu ɲininka olu da kɔnɔ ma k'olu yɛrɛ t'a kɛ bon c'est compliqué nka an bɛ min kɔni faamu a ye diɲɛ ɲaami taama gɛlɛyara jamana wɛrɛ ni jamana cɛw olu gɛlɛyara a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten san 2021 a ma ca 2022 ala k'o kɛ san duman ye Diko Mopti Masalde Nego krafe ikano ne bagore ye ɲɛna pour la première fois nya ye don fɔlɔ min kabino do ne a kanu don dusukuna nya ye pour la première fois a do Sisolo de tarani ya fe Sisolo ko ka terikɛ dɔ be ko bagore sila ne ko ne to dɔn a ko ne ma deli ka ba ngo wallahi ma deli ka tɔgɔ mɛn c'est pour te dire que mfana ntaro mancha alors ado andara o ya sɔrɔ yɔrɔ dɔ b'a bolo Kurufina ye mun ye gɛrɛ dumuni bi kɛ bɛɛ bɛna ni mogo b'a la n'a bɔra bureau la dɔrɔn yen de a b'a reposer kalandenw b'a bolo minnu bɛ sɛbɛnnu ni fɛnw kɛ alors an donna Sisolo ne président la ko ba wɛrɛ ni ye Daba Tunkara min bɛ kuma radio Jɛkafɔ la o y'a sɔrɔ dumuni sigilen don asina i ka n'o ten a y'a tɛgɛ ko a kana an ka dumuni kɛ ne ko non ko ne fara ko ne ka tile fara dun i sigi ka dumuni kɛ wayi suraka dumuni sugu bɛɛ bi yan suraka basi filɛ jamais filɛ sagamɔnɛ sugu de b'a bɛɛ la hali ministres ni députés n'u nana u bɛ kini dun a tɛgɛ ko a ka kini dun maa ti i fa ne ka yɔrɔ la yan sagamɔnɛ sugu de b'a bɛɛ sanfɛ sikeyi Fasalide kabini o don ne y'a kanu a diyara ne ye kosɛbɛ an gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ fana ala ka hinɛ Seydou Traoré bamanan na don dɔ la bamanan ka mobili ko gɛlɛyara ka gɛlɛya mobili dɔ tun b'a bolo ma ye n ko Seydou a ko naamu n k'i bɛ mobili kura sɔrɔ bi a ko o ko bɛ kɛ cogo di n ko Basalide bɛ mobili d'i ma juma tuma na jigin mɔgɔw bɛ taa tilefana dun n'a fɛ yen ne b'a sogi cogo dɔn ba wɛrɛ kan ka sogi cogo min ne tun b'a dɔn n ko bon n ko ni juma jiginna an bɛ taa n'an ye dumuni kɛ k'an fa tuma min yan'a ka don ka taa dan b'a kɔri an taara jumadon fɛ an taara an ye dumuni kɛ an tilala jeliw bɛ yen fɛn maa sugu bɛɛ bɛ yen bɛɛ n'an bɛ i ka kungo la n'a tun ye ne a bɛ content parce que ne b'a pousser k'a bila baro la ne b'a vraiment ne bɛ yɛlɛ dɔrɔn ayiwa a ko a kɛra cogo di aw journaliste ninnu kɔni aw ka kuma ka ca ayi kɔni a y'a kɔnɔfa ne ko ba wɛrɛ an na kun tɛ kɔnɔfa ye bi koyi an kɔnɔ kɔni fara ne ka cɛ filɛ nin ye mobili t'a bolo dɛ i bɛ ɲa ma n'i ma ɲa ma ni mobili ye a ko a bɛ mobili sugu jumɛn fɛ ne ko Mercedes 690 o de tun ka di ne ka cɛ yɛrɛ ye a ko kuma sini a bɛ taa bureau la a bɛ taa sugu la anw taara dɔrɔn an taara Mercedes 190 joli sɔrɔ an ɲɛ ye Sila Biba ala ka hinɛ ne ko kɛrɛfɛ deli ye tulonkɛ de ye n'i ko maa ma miliyɔn 1 di yan n'a ko karisa kɔri fa t'e la maa bɛ se ka miliyɔn 1 di maa ma n'i ko ne bɛ tulonkɛ a bɛ mun b'a kɔfɛ foyi nka n'a ye miliyɔn 1 bɔ ka d'i ma a kɛra sɛbɛ ye dɛ ale de y'a kɛ sɛbɛ ye tɛ ti tɔ tora panko 1 ani ɲɛ wawa an bɛ nɛgɛjuru bila lamɛnbaaw ye i k'a dɔn min ye Daba ka kɔlɔsili ye sanfɛ foli i k'a dɔn maa damadɔ an b'o ta justement 53 05 05 58 53 05 05 58 radio Mancha FM Diko ni maa min bɛ jamana kɔfɛ i bɛ se ka 00223 53 05 05 58 53 05 05 58 voilà dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum allô bon oui ça va an bɛ ala ta i ka radio i bɛna k'a lamɛn min na dɔ b'o la voilà sisan kɔni a ka ɲi voilà ça va jɔn don aba jɔn don Ousmane Touré 9 km là. Monsieur Touré, comment vas-tu?
Bon, vraiment ça va pas. Il y a radio son mina. Ni moi mi nyangwele. Il y a do. Il bara kala me fait mina. Il beau datu pep. Il peut prendre téléphone dans nos carams nous on sera 00223 53 05 05 58 53 05 05 58 Radio Mancha FR. Ansou. Allô. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah. Alhamdulillah. Ah bah Jondo. Ousmane Touré. Monsieur Touré, comment allez-vous? Ah bon? Ah, il va envoyer Kabomi? Ah, kilomètre 9 la Touré, ça va bien? ah, alhamdulillah. Ah bah. D'abord, il faut le tiba. Adjarani. D'abord, il faut Merci bien. Ah bon. Vous n'êtes merci bien, Adjarani. Abdou Touré. General ka alahini ami ya rabbi Allah general to ni na foka ta ko be karagada akara natural ka to soro drogu wasaw oyetie wallahi abame merci bien Touré machallah merci bien merci daba famaw yi tabulo ko min ta ka foka nga kanga do wala da pour mo jani ko merci bien ma ali théâtre bola bi uta fo français la et mani théâtre bola no fo français la même mo la ando la mere aywa base Touré merci ga full diba merci bien Radio Mancha FM Ansou. Allô? Somo bedi. Etika ça va? Amela. Jondo. Ntoko jibin jame kumare. Kumare Kabomi? Kabo Sangare Bula Kumare, merci bien Adjarani. Awa amo focus le fol tableau kan. Kumare, directeur Abame Nala Sona Kumare, merci bien. Merci bien. 53 05 05 58 Radio Mancha FM Ansou. Allô? Oui, bonsoir. Salut, ça va? Ça va bien, merci. Somoro. Ah bah, Jondo. Hein? Alors, Abdou, tu as entendu quelque chose? Moussa? Oui, ça va? Ah bah, bismillah, Andlobila. Ah, Folie Jalani, vous nous appelez d'où, s'il vous plaît? Hein? Ok. Alors, bon, vraiment, on te reçoit très mal. Ni Ibanwele Nungo Ibe à Radio Fa, ni Ansoro. Note, Ipmakamara Seika Radio là, donc, désolé. 53 05 05 58. Allô, bonsoir. Ansu. Somo Robedi. Somo. Ambe Alatanu. Basité. Jondo. Émission Taboulo Kan. Émission Taboulo Kan. Jondo. Folie Jalani. Kumadabo. Akumadabo Kabomi. Balajigi Katonde Ndori. Balajigi Katonde, Abdou. Ah oui, d'accord. Ok, d'accord. Émission Tegere. Merci bien. Et d'abord. Adjarani, merci bien d'abord. Ousmane. Ousmane Touré. Ousmane Touré Abame, ne ala son Abame. Amen. Salam alaikum. Allô? Oui, allô, ça va? Somo Robedi. Ah bah, Jondo. Kira Moussa na seglara bisbowa. Hein? Kira Moussa na seglara bisbowa. Ah, Moussa Segera ka don tuguni. Oh. Ok, Moussa ça va? Ah, ça va. Ils sont très beaux quand Iba Mwele Kabomi. Kabot Titiboula, Retiganola. Ah, Titiboula, d'accord, Moussa. Vraiment, merci bien. Ah. Allah kan to nyoy. Amen. Ngache, akara foma ide. Allô, salam alaikum. Salam alaikum d'abord. Nam. Ansi. Ça va, Somro? Ah, ansi alhamdulillah. Ousmane Sanogo. Ousmane Sanogo. Oh. Ok. Sanogo, ça va bien? D'abord, il a chino Aywa, o Jarani. Wallahi, il a chino Sanogo. Sanogo.
ikunana kana kata azizila kana tikifo président nous ani maba minu bibina no ika baro jarane kujugu. Merci bien o jaranye. Ni foki barakada. Foli jaranye. Ala kan to nywa. Allah ala ka baro tanya. Ya Rabbi Allahu amin. Ala barakada la dawa. Ya Rabbi Allahu amin. Wallahi ma ni foki ma ni foki. Obi jaranye. Ni jarane re. Merci bien. Le là-bas t'as dit quoi 53 05 05 58. Salam alaikum. Tora. Ma. Probasila. Ne be ala tanu alhamdulillah. Mshanta bulu kan ko jo. O jara ko jugo jondo. Zumana mati ko yadere do dumazana na faji. Ah dumazana na faji. Merci bien Zumana. Probasila. Ça va, tout va. Mshanta bulu kan ko jo. Merci bien. Tora. Topop. Na ma bla patron ka bini nya kumisa an woni an ba ngwa ken na ko koloni koy. Wati dafara min ye demsonu ninga mai kuluba. Ah, DJ Paptek. Otadi, DJ Paptek. Si ça, allez bina ibla flani debela ka aw bela jile ñenaje. Ni bi mali kono bi mali ko ka bebi ñoro soro la ikara ma ko ba ikara demsenu DJ Paptek e boué. Na ya dashi kata ibe wa yere ka kadi. Ayere se ka cassette bo moy. Alors, bita ko na amba bla DJ Paptek la bena ka ba ale bina do soni. Diko bolok min negola ikado kan koloshi ani Facebook man. Oye Abdou Touré. Ah Abdou. Et depuis Facebook nous nyelole. Alors, mais mami community manager. Ah community manager. Alors, ko community manager ay ibi mundola foi. Bon, n'était fait ndola vraiment. Alors, mami baraka ngolaje abonala oye anga boke kwale bayo. Jemuka en ka labe kanya shawma daba tunkara amba befuka wala mada kala mel ko nyumana. Wassalam.